Thomas Sankara kanubagabaw cɛma k'u ka wederawogo b'a la. Conseiller pédagogique lo min ye baara kɛ k'a ka lafiɲɛ ta a sigini bɛ bobo. Ala ma mɛn nin cɛ nin ye kunnafoni di sɛbɛn dɔ min bini a damana jɔyɔrɔ ye di dɔnko seko ani kɔrɔlenko ministère ma nin kunnafoni di sɛbɛn nin kɔnɔ ko bɛ kuma senna tagamaw de kan ani a bɛ kunnafoni jɛniw di ka taa Thomas Sankara fagali la ale min Burkina Faso révolution ɲɛmɔgɔ ye. Hakili jigira journal kɔrɔ dɔ la min tun bɛ n fɛ kabini Thomas saya san Thomas fagara a tile 14 journal nin bɔra ne y'a journal san Jeune Afrique mais journal bɔra tile 2 tile 3 u y'a bɛɛ cɛ ka bɔ kiosque kɔnɔ u y'a bɛɛ dogo mɔgɔ minnu sera ka dɔw san san dɔw y'a multiplier k'a feere clandestinement parce que n'u tun y'a y'i bolo ayiwa kojugu tun don donc ne ye n ta dogo fo ka se bi ma. Ka kɛɲɛ ni gouvernement ka laɲinita ye k'a yira sɛbɛnkɔrɔw minnu bɛ kumana Thomas Sankara kan ani Thomas Sankara yɛrɛ ka minɛnkɔrɔw ka sɔrɔ k'o fara ɲɔgɔn kan k'u ka wederawogo ye latigɛ ta ka nin kunnafoni sɛbɛn nin di. O sɛbɛn nin a y'a mara ka ɲɛ kabini san 38. Photo minnu bɛ yen journal article minnu bɛ yen a bɛ kɛ sababu ye k'an denw n'a mamadenw kalan ka jamana kojaw ye ka baara kuntanw b'u kunkolo la u k'a lɔn adamaden ka kan k'i yɛrɛ di i faso ye komi Thomas Sankara y'a yɛrɛ di Burkina ye. Décembre kalo de la san 2024 ko gouvernement y'a laɲini kɛ ko sɛbɛnkɔrɔw min bɛ kuma Thomas Sankara kan a n'a ka manankɔrɔw ka kafo ɲɔgɔn kan. Kabini o waati Gilbert Wederawogo ale min ye lɔnko seko ani kɔrɔlenko ministre ye bɔla ka kunnafoni jɛniw di. Sɛbɛnkɔrɔw lo minnu kɛra i n'a fɔ l'État ka sɛbɛnw ani capitaine Thomas Sankara ka sɛbɛnnikɛniw a ka kumakɔrɔw fana b'a la minnu bɛ se ka lamɛn ani ɲa bɛ se ka da minnu kan. O fɛn kɔrɔ ninnu lo ka taa fara a yɛrɛla minankɔrɔw kan. Anw bɛ fɛ ka olu de kafo jamana mumɛ kɔnɔ ani jamana yɛrɛ kɔ kan. Ni hakilina ɲuman min taara nin cogo nin na bɛnna Musbila Sankara ma ale min ye jɔyɔrɔba ta révolution waati la ani fana ale ye Thomas Sankara facɛ fitini ye. Je trouve que c'est une bonne chose. Ne kɔni fɛ ko ɲuman lo mun kama ni nin kɛwale sugu nin tɛ yen sɛbɛn dɔw bɛna tunu ni o kɔnɔ ko ani o hakililaw ye o ra ne kɔni ka miiriya la nin ye ko ɲuman le ye ni a sera ka kɛ a kɛcogo ɲuman na. Minnu dun ye sɛbɛnkɔrɔw ye min bɛ kuma Thomas Sankara kan o b'a bolo nga a sirini lo sɛbɛn ninnu na kosɛbɛ. Sɛbɛn tɔw o taara ni olu ye waati min na o y'a minɛ Thomas Sankara fagani kɔfɛ. Sɛbɛn dɔw bɛ ne bolo nga o bɔra a bolo ka don ne bolo de. Sɛbɛnw don minnu Front Populaire waati la kunnaja la o ma se olu ma waati min na o nana minɛnw cɛ. Nga o sɛbɛn ninnu fana kɔnɔ ko ye dukɔnɔkow de ye. Sɛbɛn kɛrɛnkɛrɛnnenw don minnu ma da la ko nafaba b'a la k'u da kɛnɛ kan walima k'u don foroba baarakɛtaw kɔnɔ a n'a ɲɔgɔnna. Hakilina min taara fana ka taa sɛbɛnkɔrɔw kafo la min bɛ kuma Thomas Sankara kan bɛnnen lo fasodenw ma. Issouf Bamba ani Alassane Sori bɛ o ɲɛfɔ anw ye. A bɛna kɛ ko ɲuman ye an ka denmisɛnw fɛ pour que gouvernement fana ka se ka o yɔrɔ fana ta ka an ka kalan an ka enseignement bolo min tagani bɛ éducation yɔrɔ fan fɛ a ka kɛ fɛn ye min bɛ se voilà ka bila kɛnɛ kan denmisɛnw ka ta o sira fɛ ka se ka dugu fana ta ɲɛfɛ voilà donc an ɲa b'a la n ko yɔrɔ fan fɛ a bɛna kɛ ko ɲuman ye. Par exemple an n'u jeunes anti Thomas Sankara lɔn kosɛbɛ an kɔni y'a mɛn o b'a fɔ ko c'était un grand révolutionnaire voilà n'o ye hakilina ta ka se ka a ka kɛwalew archiver a bɛna kɛ sababu ye ka information bɛɛ sɔrɔ Thomas Sankara ra voilà k'a bila jamanadenw fɛ jamanadenw ka se ka Thomas Sankara lɔn ka ɲa kosɛbɛ. Rigobert Tiendrebego sɛbɛnkɔrɔ mara kanu bɛ ale min na lo ye Association pour la promotion des archives du Burkina bila sen kan ka taa fara archive Burkina kan bɔlɔlɔsira lo maa 200,000 bɛ ale min kɔnɔ a ka fɔ la nin bɔlɔlɔsira nin fana kɔnɔ
dakabanankow b'a la. À travers les ni anw ka bɔlɔlɔ kɔnɔmɔgɔw ye o bɛ fɛn minnu tilan ani kunnafoli minnu o b'a don anw ye sɛbɛnkɔrɔw sɔrɔ minnu bɛ kuma Toma Sankara kan ka taa fara mɔgɔ wɛrɛw kan an ka miiriya yɛrɛ kun ma se mɔgɔ minnu ma mɔgɔ dɔw minnu kun bɛ ni sɛbɛw ye o yɛrɛ bolo ani kunnafoli yɛrɛ kun b'o fɛ sɛbɛ dɔw kan denbaya dɔw minnu tun bɛ ni kunnafoliw ye Toma Sankara kan olu bɛɛ y'o jɛnsɛn Archive Burkina la. Ka taa bila bi la minnu ye nin bɔlɔlɔsira nin bila sen kan gouvernement ma olu sɛgɛrɛ fɔlɔ ka sɛbɛnkɔrɔw kafo ni minan kɔrɔ minnu yɛrɛ ye Toma Sankara ta ye kun ye ka taa lajɛni le kɛ min bɛna mara kɔrɔlenfɛnw maraso kɔnɔ min bɛna jɔ Toma Sankara tɔgɔ la Memorial Toma Sankara kɔnɔ. Gildas Da, VOA Bambara tɔgɔ la.